ambe folni tanula se Mali actif la baga bela jilema Mali kono Mali koka ala musadu Nigeria jamana ko gi koro no gulla jorata ni ale kan na tamana jamana ko nala anga Mali ba ko nala mi me talige ko sobe anga transition ko kan anga charti ko kan o be talige ko sobe fene do hu temene la jamin kera ni o ye arangon technique ka se kala janga transition kunama dum mena di ama ni kunama be dama abena mara cogo di bi amena babu o de kan yala bulok jorata ni kan ni visiti Mali ko non ta chef folay a ye na ko chamanke est ce que yere bolo ni konna la muni mu de be se ka fo a konna la mi be se ka ke sabaye anga transition ma bon ahani nali konna la ina fo la cellule ya ayire chokayamna ko ubina kuma transition ale hake yauka bon ne woni hakila ni unana uni Mali jamana nyogo mana kuma u yere be andayire nyogona ni akoka ngake chokamna ube aketi nga ka ko onye ako mano kondoni agela mo sa yoro me ere bolo parce que yena ko chamanga depuis banda ube wati na fo na blase sana tanga sigin cara sidu ni zentala ani commissaire aux questions politiques nu bebe mo fe ni kola wala saka siga na masala ni jamana nyamgo be boye ga ko charti la konna la fara ko jamana nyamgo asimi goita kale fratina akambo bo dilami fena fora be tale ke kalu woro fora se sanduruma era ga yeta la ni ya fara ko kalu woro sanduru era bo tuma me se ga be anga transition ma ko sobe bon mu me se ga be transition ma ne kemandi kan prononcer au cantanto bon uga nalin konna la transition nyamgo ulu yera de ba la jessa mu me se ga be uma wala sa geleya nu be wilite ndo kerengere ala sanction mun binindo Malika ina fo embargo nu nyogona nu mais est ce que si ta ke kan ke drone pour que embargo drone ka wulu est ce que gela yero frati ni embargo ya tekele parce que ni a des mais transition ngata wulu kalata de la o kalata ni transition maglanga nya sa ka wulu kalata ni manawa bon ore la ngo mo ke mandika i prononcer o kan ne ko ni fe transition nyama ulu be ni ko nya donc ko parce que ulu de ba do ubseka barake watim ko nala ulu de ba do ko be se kan je chugumna wala saka se ka kala fil kura buluda aya ko fe sere o mo ulu ka pression otna frake otna ke fray ni ko la quoi bon adu fena pour transition certain fena ko nala ka fo ko kalu wora ta se sanduruma o siga fo be ke sere o nyamgo ani anga transition nyamgo de noche ulu be dota kalu woro sandu kata o de be deleta o ko nala o da to be se ngani ngalika ni era ke pour la fonindilay ibe jamana don ko sobe donc era bolo transition nani biche gela mun ba ko ndala no amun ba ko ndala ambe saka ni transition kunche wati ake jumen ko ndala era ka famiyalla bon ni ko ne era ka famiyalla ne ba fo ali sanduru angata ola parce que tienli mun kera gela mun be no amake sankili amake sanflanier kabini la wale kuyi mais naga sanduru c'est transition retna ne ko mo lawa parce que malien kodo bi vive akari mo ye mais ni atura ka mais est ce que atna ga ko ne ga bone fene wa andu ya ga foko atete ale ga transition go la dana sankele wa tara ga ne ga to mo la ayila be akala ga signana ni odo est ce que mo fetna se ga ese ka transition fene ke wati kunguru ko nala asimi alla be fanga bla kati kambo ina fati da ga to mo na est ce que fete fien boda do wa bon o comme fleni ATT aller à Kenya capacité donc transition ko fene ulu fene nyebu ka capacité la ubse ka ke chogamna asimi ngadi mo yebile donc ko yeme chogamna atange ni wati no mateme mo ko kemandi ka fen fala quoi mo ko kemandi ka fen fala u manana fo sano ko ube transition ke ali 6 mois ko nala o 6 mois ko nala nu u maseka kala fili bolo dadu akona na da wolo mu na bleno parce que jorna fene mi na tura ka me fene akana ke ko ne ga bole donc tumado wati me kadi mo ye wati na mo dalil la mo so rendi est ce que ama ka wati la parce que ane be ka kuna kunu chama ka foko mali re armée commencer ka yoro chama récupérer bamaka ci bolo chama ni koronfera la donc est ce que o ta yira ka foko na tura ninka ali fefe san kelen ko na la est ce que atna se ka kata la danga jamana ko na la ka se ka ta election ka transition bangana ni régime normal do wa bon ore la ne ko ngoni kuma amano ko doni parce que shinin ko jonte adon ala kele ne be sin la ko don ni wu may mwe an ko ni am se ka ali sanduru nyokonata anga ke o yete to misali ala takali nyefe ni u yere nyebala a ko sigla senga sisan no ko ni kala fili be se ka ke kala fili be ke otuma mais an ni o maja u ye fene
jamana ɲɛmɔgɔw tɛmɛna minnu ye san 10 kɛ donc olu fana bɛ yan nɔ en tant que a ma tiɲɛ hali ni u ye san 10 kɛ ne ɲɛ tɛ kojugu la o la quoi mun ka gɛlɛn ni baara tɛ ka kɛ o de ka gɛlɛn sinon a kɛla transition ye o a kɛla président élu par élection ye o jamanadenw ka hɛrɛ bɛ mun bolo ne bolo o de ye essentiel ye essentiel tɛ k'a fɔ ko transition don ou bien transition tɛ ayiwa a faamuna an b'a hakili lajigin k'a fɔ ko bi babu tun bɛ tali kɛ kosɛbɛ Goodluck Jonathan ni ale tun ka kan na taama min na an ka jamana kɔnɔna la n'o bɛ kɛ alamisadon an kɔrɔ février kalo tile 25 donc o taama kɔnɔna la kuma tɛ ka kɛ kosɛbɛ charte min ni a validera kɔsɛbɛ n'an ka CNT kɔnɔna la kuma kan ka kɛ o de kan k'a lajɛ transition kundama a bɛna taa k'a ta kalo la ka san 5 la hakɛ jumɛn bɛ ka ta o kɔnɔna la ani a baara tɔw kan ka kɛ cogo di ni tun ye a balimakɛ Alimaki Camu ye fo ka taa se baarakɛɲɔgɔn ma Umu Tarawele a' ni ce a ka kulomajɔ la